bi kunnafoni bakurubaw la ni ala ye an si jɔ ka sini yɛrɛ sibiri kɔnɔ o bɛ bɛn seliba yɛrɛ ɲɛnamayali ma an yɛrɛ ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na ni ye gariw yɛrɛ ta k'a lajɛ k'an ka duwafiyɛw yɛrɛ ta k'a lajɛ wulikajɔ kɔni sɛbɛkɔrɔ kɛra jamana kɔnɔden yɛrɛ caman fɛ ka se nin yɔrɔ kɔfɔlenw ma tele ɲɛta ye munumunu salo mun kɛ an bɛna walawalali kɛ o la. Bi jumadonya bɛnna arafa don ma. Arafa ye donba ye silamɛya yɛrɛ tariki bɛ a ɲɛfɔ cogo min na Makan jamana ka hijiden minnu kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni ye bato caman kɛ ka ɲɛsin an yɛrɛ ka jamana ma hakaja diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma kolosuma ani basigi yɛrɛ bɛ se ka sabati cogo min na. Tele ɲɛta ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen nɔ ni ale yɛrɛ dalen don agence Aluda yɛrɛ ka hijidenw kan ni o ye Usaza Abubakar Tolo ye ale bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye nin don kɛrɛnkɛrɛnnen kunkanko la ni o ye arafa yɛrɛ ye. Aw bisimila a ka bi kunnafoni kɛnɛ ka bɛn ni bi jumadonya ye Zulhija ni dɔw ko hiji kalo o dɔw yɛrɛ ko seliba kalo o tile 9 ye bi hijira ye san 1443 sɔrɔ. O togo kelen na an bɛ se k'a fɔ bi ye o jumadonya kelen ka bɛn arafa don ma an bɛ se k'a fɔ donba farala donba kan ka ɲɛnamaya diɲɛ yɛrɛ bonako kan ka kunnafoniw kɔni k'o dayɛlɛ ni seli ɲagaɲagaw ye a ka ja wulikajɔ minnu kɔni bɛ kɛ ka ɲɛsin seliba yɛrɛ hukumu kɔnɔna ma ni anw yɛrɛ ka jamana ta k'a lajɛ an bɛ don min na ko bi finikalalaw ni an b'a wele nanzarakan yɛrɛ la ko tailleur olu kɔni bolokɔrɔ ɲɛsangalen don waati in na bari maa caman kɔni bɛ yen nɔ cɛlama la ka taa se musolama yɛrɛ ma minnu kɔni caman ye u ka finiw yɛrɛ ta ka taa di ni tailleur kofɔlenw ma o yɛrɛ hukumu kɔsɔn tailleur caman kɔni bɛ yen nɔ minnu kɔni sira baaraw yɛrɛ la a bɛ tile damadɔ bɔ yanni nin don kofɔlen yɛrɛ cɛ. Tele ɲɛta ye wulikajɔ minnu kɛ ka se Bamakɔ finikalalaw yɛrɛ ma u n'u ka clients cɛman cɛ seereya minnu sɔrɔl'o la Aisata Ture ni Salifo Ɲare fɛ an ka jɛ ko seereyaw lajɛ. A kɛra laada ye bɛɛ lajɛlen bolo ka fini kuraw don seliba wagati la. O kɔnɔna la silamɛw bɛ wuli ka tailleur sɛgɛrɛ yaasa ka taa u ka finiw kala. Tailleur fana ka baara fanga bɛ bonya kosɛbɛ yaasa ka se ka nimisiwasa di u ka clients ma. Ani tailleur minnu ye ɲɔgɔn ye kɛ olu ye a yira k'a fɔ ko ɲina marché kɔni bonyana kosɛbɛ ka tɛmɛ san tɛmɛnen ninnu ta kan. Marché kɛna alhamdulillah ɲina marché wulila joona par rapport à année passée ani salle fitini marché kɛna y'a daminɛ joona yɛrɛ parce que presque salle fitini na an bɛ se k'a fɔ n ye 15 jours de kɛ salle baara la mais ɲina avant 1 mois même an y'a daminɛ. Alhamdulillah an y'a daminɛ dɔɔni dɔɔni marché kɔni bɛ ka na mais halisa an b'a fɔ clients ye u ka na joona parce que n'u nana joona a bɛ kɛ sababu ye i n'u tɛ se ɲɔgɔn ma finiw bɛ kala ka ban bɛɛ b'i ta don a sagoya la yanni seli cɛ. Seli ɲɛkɔrɔ la an b'a fɔ alhamdulillah parce que waati bɛɛ n'a ka ko don ni san nana cogo min na a b'a kunbɛn ka ɲɛ. Baara minnu kɛra ɲina ne bɛ baara minnu kɛ k'a bila feere bolo kan an bɛ yɔrɔ min na a bɛ foyi tɛ bilen caman sanna. Kalali nasiraw fɛ ne ka baara ye commande mɔgɔ bɛ commande kɛ ne bolo donc ni commande kɛra ka se hakɛ dɔ ma n b'a dɔn n bɛ se ka min kɛ ka bɛn seli ma n'a sera ma n bɛ dan olu caman bɛ minɛ olu caman alhamdulillah olu caman banna. Ɲina ta ni salon ta danfara b'a la donc n ye baara min kɛ ɲina ni salon ta ɲina ta ma salon ta bɔ o dépend ne yɛrɛ la parce que n sera baara taabolo ɲɛ ma sɔn ka commande caman minɛ. U y'a yira k'a fɔ u bɛ modèle suguya caman de kɛ u ka atelier so ninnu kɔnɔna la cɛ ta muso ta fo ka taa se denmisɛnninw ma. Bon an ka fini traditionnel fɛn o fɛn bɛ don Mali kɔnɔ yan nɔ presque an b'a bɛɛ kala a base ye bazin ye wax brodé cɛ ni muso ani denmisɛnnin a bɛɛ b'a la hali veste ni fɛn ninnu bon komi n ka yɔrɔ wɛrɛw bɛ yen nɔ minnu occupélen don veste kala ni fɛn ninnu mais yan nɔ an baselen don bazin ni waxiw de kan yan nɔ. Modèle caman b'an fɛ yan nɔ an bɛ robuw kɛ an bɛ jupe complet kɛ an bɛ café pagnol kɛ an bɛ broderies kɛ o n'a ɲɔgɔnna caman koko simple fana bɛ kɛ cɛ taw b'a la denmisɛnnin taw b'a la. Nin kalalikɛla ninnu kelen-kelenna ye welekan bila ka ɲɛsin u ka clients ma ani jamana ɲɛmaw u ka se ka u dɛmɛ bololabaara yɛrɛ kɔnɔna la cogo min na. Donc an mako bɛ an ka clients minnu na minnu bɛ commande k'an fɛ n'o bɛ na u ka na joona parce que adamaden ye jɔn de ye. Donc n'i ye commande kɛ joona n'i ka baara sɔrɔla joona ka d'i ma a fila bɛɛ hakili bɛ lafiya. Kumakan min bɛ ne bolo ka ɲɛsin clients ma o tɛ dɔwɛrɛ ye u ka na caman u ka na n ka atelier la kosɛbɛ ka na ni marché ba ye halisa ka tɛmɛ nin bɛɛ kan u ka na joona ni finiw ye pour que a bɛɛ bɛ se ka kɛ ka ban teliya la cogo min na. Kumakan fɔlɔ ye ne b'aw de fo aw minnu b'aw sigiyɔrɔ la ka na an ka image ta k'an yira diɲɛ na o ye ne ka kumakan fɔlɔ kumakan filanan ye mun ye o ye ɲɛmɔgɔw ye toujours
pour que ka se ka bolla an ka baara n'o ye bolla baara ye ka se k'a bila ka se k'a don ba la cogo min a bɛ don ba la cogo di bon ne bɛ se k'a fɔ ni bolla baara filɛ nin Mali kɔnɔ yan nɔ a bɛ se k'i jɔ ni 60 ou 70% ye emploi la parce que mun na n bɛ se ka exemple kelen d'i ma sisan ne wulila sisan k'e bɛ taa e tɛ 100 mètres bɔ tagama sisan n'i ma se bolla baarakɛla dɔ ma n'i ma se menuisier ma ou ma se soudeur ma a tɛ se ka kɛ bon o quartier kɔnɔ presque quartier kelen kɔnɔ goudron ni ka bɔ sanfɛ ka taa ni goudron kun na e bɛ se ka bolla baarakɛla 100 ou bien plus a ka ca n'o yɛrɛ e bɛ se k'o recenser bon bolla baarakɛla 100 ni dɛmɛ don n'u bɛɛ ma o la kɛra cogo o cogo olu bɛɛ ka mɔgɔ fila ta a tɛ dɔ bɔ baara la. Silamɛ mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ k'a fɔ u bɛɛ lajɛlen ye ko Ala ka san caman yira na. Mobili jɔyɔrɔ minnu bɛ an fɛ Bamakɔ yan nɔ olu kɔni ni an bɛ a fɔ a ma gari olu kɔni sɛbɛkɔrɔ falen don a bɛ tile damadɔ bɔ maa minnu bɛ bɔ Bamakɔ ni ka taa seli yɛrɛ kɛ u ka dugu la o caman kɔni bɛ yen nɔ minnu bɛ i kunda ni gari kofɔlen kan ni nin waati laban yɛrɛ ta k'a lajɛ a bɛ tile damadɔ kɔni bɔ jama kɔni sɛbɛkɔrɔ bɛ nin yɔrɔ kofɔlenw bɛɛ lajɛlen na walasa u yɛrɛ bɛ se ka u kunda so yɛrɛ ka cogo min na ka se ka taa seli yɛrɛ ɲɛnamaya mansaw yɛrɛ kɛrɛfɛ hakaja maa minnu kɔni ni u nana Bamakɔ k'olu yɛrɛ to dugu kofɔlen ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na o ye nisɔndiyaba ye maa caman yɛrɛ kɔni bolo i ka se ka taa seli yɛrɛ ɲɛnamaya i yɛrɛ ka dugu la Abdu Watara ani a ka jatala Laji Mamadu Tarawele olu wulila ka se gare routière yɛrɛ caman na an fɛ Bamakɔ yan nɔ ka se ka taa a kisɛw jateminɛ seereya minnu sɔrɔ olu fɛ an ka jɛ k'o lajɛ. Sɔgɔmada nɛgɛ kaɲa 7 an selen kɔ Jara transport gare la an ye fɛn fɔlɔ min ye o de ye jamakulu ye Jara transport gare kɔnɔna la ka se Ɲunu ale ni Somatara fana ma hali n'a yirala k'a fɔ gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ compagnie de transport maaw jama bɔra i n'a fɔ kɔnɔkulu wulikajɔ ni cɛsiriw senfɛ ka sabu kɛ maaw ka laɲini ye ka se ka taa seliba kɛ u bɔ dugu la. Salon jama kɔni ka ca ni ɲinan ta ye dɔɔni en ce moment précis comme gɛlɛyabaw tun bɛ jamana kɔnɔ mais sisan mɔgɔw bɛ ka commencer ka na dɔɔni bon mɔgɔw jakusalen don ka voyager ka t'u taga yɔrɔ la parce que gɛlɛya yɛrɛ de bɛ diɲɛ kɔnɔ sa taji yɛlɛla transporteur fana kun se t'a la an fana ye dɔɔni fara an ka prix kan mais comme fête seliba ye waati min a ka di bɛɛ i ni ka famille ka fêter donc o de kama mɔgɔw bɛ na u bɛ voyager malgré que difficulté minnu bɛ jamana kɔnɔ san tɛmɛnnu na an y'a jateminɛ réservation na mɔgɔ caman b'a kɛ bon a b'u placew bila mais ni voyage waati sera u b'u ka voyage bɔ a ma dɔw b'a fɔ k'u ye personnel sɔrɔ dɔw bɛ k'u ye fɛn caman sɔrɔ pour ne pas que o degun ninnu ka wuli o de kama an ye yɛlɛma dɔw don réservation kɛcogoyaw la bon gɛlɛya minnu kɔni bɛ anw ka baara nin kɔnɔna na o ye toujours bandiw bɛ binni minnu kɛ an ka mobiliw ka sirakun na k'u attaquer donc o tun ye gɛlɛyaba ye min b'an kan mais alhamdulillah dɔɔni solution bɛ ka sɔrɔ o la. Fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen taara ka bila sen kan walasa adamadenw donni ka taa u bɔ dugu la seli yɛrɛ hukumu kɔnɔna la ka se ka kɛ nɔgɔya la o de kɛra sababu ye kalan jolenw ale ni kunnafoniya sanumanw o dira chauffeurw ma baara kɛcogoya ɲuman na ladilikan dira chauffeurw ma u ka se ka boli hakilisigi ni basigi kɔnɔ. Bon ɲɛta minnu fana b'a kɔnɔna na an kɔni ka client an bɛ fɛn bɛɛ de kɛ ka u bila condition na an bɛ na ni bolifɛn kuraw ye k'an ka chauffeur ɲɛnamaw fana former k'o bila à leur disposition pour que u bɛ se k'u ta hɛrɛ la cogoya min na ka se n'u seyɔrɔ la hɛrɛ la. Nin seliɲɛkɔrɔla nin na komi waati bɛɛ an b'a kɛ cogoya min na an b'an ka chauffeur sensibiliser an b'u former an kɔni ye kangari min da o ye seliɲɛkɔrɔla siraba bolibaga ka ca donc u ka taga hakili sigi ma u ka taga u fɛrɛ ma pour que bɛɛ bɛ se ka se seyɔrɔ la cogoya min na hɛrɛ la an y'o kangari de da u ye et puis an b'o welewele kan da chauffeur bɛɛ lajɛlen pour le moment kɔni k'a daminɛ depuis seli daminɛ fɔ sisan mɔgɔ kelen ma si an ka gare kɔnɔ ko a ye gɛlɛya sɔrɔ mɔgɔ kelen fana t'a ka gare kɔnɔ na ko a ye degun sɔrɔ problème la donc an kɔni carré patron ye carreau caman ɲini ka bila carré dɔ bɛ bɔ dɔ bɛ bɔ an ye heure ko yɛrɛ bɔ a la sisan ka kɛ numéro carreau numéro tɛ quoi ni un taara 2 bɛ tugu la ni 2 taara 3 bɛ tugu la 3 bɛ tugu la 4 bɛ tugu la donc pour que mɔgɔ ka se ka lafiya bon pour le moment chauffeur kɔni vraiment an bɛ ladilikan f'u ye tuma bɛɛ taa cogo ɲuman segin ko ɲuman taa ko ɲuman segin ko ɲuman so mɔbili bɔlen boli la télé la o ko tɛ n'i bɔra i hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la o de ye taa ko ɲuman segin ko ɲuman ye bon an ka chauffeur ma an y'a fɔ fɛn bɛɛ a bɛɛ y'a lafaamuya fana o bɛ taa o cogo la alhamdulilayi rabbil alamin an b'a ɲini ala fɛ fana ala ka taga segin ka tɔɔrɔ kana o si sɔrɔ. Taamadenw yɛrɛ nimisi wasalen n'u ka compagnie de transport maaw ye o ye ladilikan fana fɔ ka ɲɛsin chauffeurw ma u ka se ka boli kɛ dɔndɔni walasa bɛɛ lajɛlen ka se i seyɔrɔ la hakilisigi kɔnɔ. Vraiment ne yɛrɛ toujours ne bɛ basé Jara transport de la
donc vraiment kari min do c'est bon ne kon be deli ka tigɛ 1000 bɔ comme ne famana ka do tigɛ donc 1200 do san bon chauffeur bɛ taa sel la o bɛ se ka taa dɔɔni dɔɔni quoi parce que sel ɲakɔrɔ la do différence ba t'u ni ɲɔgɔn cɛ 200 dɔrɔn de b'u cɛ wa billet ko ka nɔgɔ fɛnɛ yɛrɛ awɔ Jara transport a dabɔlen don lafiya de kama yanni Kucala kɔni ka wuli lafiya la ka se lafiya la Jara transport an ye billet sɔrɔ facilement an ma sɛgɛn fiyewu a ɲɔgɔnna tɛ yen compagnie bɛɛ Jara bɛ bɛɛ ɲɛ Jara puissance tara bon alhamdulillah comme an ka compagnie do vraiment na o tɛ bɔ an jigi kɔrɔ mais gɛlɛya min b'an kan o ye transport ko ye n'o ye prix ye bon an b'a dɔn o t'u nɔ ye o ye diɲɛ gɛlɛya min bɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ n'o ye carburant ko ye bon o bɛ dépend la sinon alhamdulillah an kɔni bɛ mobili makɔnɔ la yan basi foyi t'an na ani jamana in car chauffeur bɛɛ lajɛlen o de ye chauffeur k'a dɔn fɔlɔ adamadenw ni de kalifalen don a la presse tuma dɔ o bɛ na ni sarajugu cɛ i ka taa ni hakili sigi i ka se hɛrɛ la o ka fisa i ka taa ni girin-girin ni presse i ka taga tiɲɛni kɛ ala k'an kisi aw ma Somatala danayaba de bɛ an n'u cɛ taa ni ka segin la basa u ka chauffeur bɛ boli ni hakili sigi an bɛ taa an lafiyalen fo ka taa an se alhamdulillah an hakili latigɛlen don u tɛ girin-girin i n'a fɔ tɔw bɛ girin-girin cogoya min na an ka taa dɔɔni-dɔɔni mɔgɔ mana presse cogo o cogo i bɛ se dɔɔni-dɔɔni de ka fisa parce que ne ye ɲɔnɔn kan ye assurance b'u ka mobile la c'est facile aussi ni ye ali appel kɛ ni événement ko tɛ u bi réservation kɛ commune b'u dɔn fana wala to ne dar'u la ka ɲɔnɔn choisi ne bɛ se ka min fɔ an b'a f'u ka boli dɔɔni hali ni jama ka ca u ka taa dɔɔni bɛɛ bɛ fɛ ka taa seliki fɛ yen bɛɛ presselen don c'est vrai mais u kana boli vitesse la et puis mɔgɔw de b'u kunna fana quoi u ka taa dɔɔni an bɛ se k'o dɔrɔn de f'u ɲɛna. ne min fɔ ntɔɲɔ u ka boli dɔɔni u ka boli hakili ma pour que an bɛɛ ka sanse yɔrɔ la k'an bɛɛ kisi ala ka san wɛrɛ yira n na ala ka hamina ko bɛɛ nɔ aw fana bɛ ka baara ala ka o dɛmɛ. u ka confort n'u ka sécurité de y'a to ne ye danaya d'u kan billet ma sɔrɔ nɔgɔya la dɛ depuis 4 heures du matin an nana an ye billet sɔrɔ sisan ni mais billet sɔrɔli t'an wulilen yɛrɛ fɔlɔ numéro ko de don sisan numéro de bɛ ka wele ne mun wele la olu bɛ taga i y'a faamu. sirabaw sariya matarafali ani ka boli dɔndɔni a bɛ se ka kɛ sababu ye ka caman bɔ sarabaka kasara la maa min bɛ taa dɔndɔni o bɛ taa hakilisigi ni basigi kɔnɔ ala ka taamasiraw nɔgɔya ni seli hukumu kɔnɔna la. Sini ye sibiri ye o ye donba ye alisilamɛw yɛrɛ bolo o bɛ bɛn seliba yɛrɛ don ma n'i ye seliba ta k'a lajɛ nansaraw yɛrɛ b'a fɔ a ma fête de tabaski hali ni y'a sɔrɔ dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ bagan faga yɛrɛ seli don ni o ye lahiya saga yɛrɛ o fagali seli don nin ye seli ye min bɛ ɲɛnamaya alisilamɛw yɛrɛ fɛ min ni a ɲagaɲaga ni a wulikajɔ yɛrɛ fanga ka bon kosɛbɛ o bato yɛrɛ caman bɛ kɛ ka bɛn nin don kofɔli yɛrɛ ma min ni Imam Ousmane Saliou Traoré ale kɔni i da don ni don kofɔlen yɛrɛ la ni o ye sini yɛrɛ seliba kisa ye ka se ka walawalali k'a la bato minnu kɛ ka kɛ a kɔnɔna na wa nafa min yɛrɛ bɛ nin don kofɔlen yɛrɛ la Imam Ousmane Saliou Traoré ale ye walawalali kɛ o la tele ɲɛta yɛrɛ jatabaw ni a kunnafonidilaw ye seereya minnu sɔrɔl'o la an ka jɛ k'o lajɛ. Kɛra ka taabolo la selidon na i tɛ daraka dun ne lahiya b'i bolo fo n'i bɔla selikɛnɛ la wagati mun na i ka selidon dumuni fɔlɔ bɛ kɛ ka lahiya sogo dɔ dunni a bɛ selikɛnɛ bɔ joona seliba don na walasa maaw ka se ka fɛɛrɛw ka lahiya fagaw ma joona a bɛ selikɛnɛ yakaro selincinin na walasa maaw ka se ka fɛɛrɛ zakatu fitiri fana bɔli ma joona ninnu ye alakira ka taabolo ye sallallahu alaihi wasallam seli ladabu dɔ ye fɔlɔ i ka Allahu akbar fɔ kɛ seliba don na ka tile 3 fara seliba don kan o ye Allahu akbar fɔli don ye o Allahu akbar fɔ o bɛ kɛ seliba don na i taatɔla selikɛnɛ na ani k'i to selikɛnɛ na ani bɔtɔla selikɛnɛ na ka tile 3 bɛɛ ka Allahu akbar fɔli la jango seli faridaw kɔfɛ o ye kira ka taabolo ye sallallahu alaihi wasallam kelen a filanan ye duman ye i taatɔla selikɛnɛ na Allahu taala ye se mun k'i ye k'i pari ka fini ɲuman don ka taa selikɛnɛ na o yela kira la ni ye cɛ ye ka suma janan k'i yɛrɛ la ka taa selikɛnɛ la o yela alakira la sallallahu alaihi wasallam ni taala selikɛnɛ la i sela ye ka Allahu akbar fɔ kɛ fo ka taa se alimami nali ma ka jɔko 2 seli jɔko 2 selilen kɔ ka ban ka alimami ka khutuba labɛn o fana ye alakira ka taabolo dɔ ye sallallahu alaihi wasallam
alimami khutba mun kɛ seli jogo fila kɔfɛ ko khutba lamɛ o kɛra ka taabolo dɔ ye n'o banna Alahu Taala ye lahiya mun do i gɛrisigɛ la i b'o faga a tɛ bɛn i ka lahiya in kantigɛ ka kɔn seli jiginni ye n'i y'a kantigɛ k'a sɔrɔ selikɛnɛ ma jigi fɔlɔ i k'a dɔn k'a fɔ i ye sogo de kantigɛ ka selikɛnɛ jigilen kɔ de i b'a kantigɛ o la i ka lahiya kantigɛli k'a to i ma dumuni kɛ yanni ka taa selikɛnɛ la i ka dumuni fɔlɔ bɛ k'i ka lahiya sogo ye o ye Alakira ka taabolo dɔ ye sallallahu alaihi wasallam i taara selikɛnɛ na sira mun fɛ i segintɔ la i ka segin sira wɛrɛ fɛ o ye Alakira ka taabolo ye sallallahu alaihi wasallam cikan mun bɛ yen n'an b'o di jamanadenw ma tuguni ka fara nin kan o de bɛɛ lajɛlen m'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya caman bɛ jamana kɔnɔna la jamanadenw bɛ gɛlɛya ni degun caman na nka maaw ka degun cogo tɛ kelen ye maaw ka gɛlɛya cogo tɛ kelen ye dɔ ka gɛlɛya ye dɔ ka nɔgɔya ye dɔw bɛ gɛlɛya kɔrɔlen b'o kan sababu wɛrɛ nana ka dɔ fara o ka gɛlɛya kan dɔ tun bɛ gɛlɛya t'o kan hali ni gɛlɛya dɔ nana i kan e ni maa dɔ tɛ kelen ye o la a ka kan maa mun bɛ yen n'Alahu Taala y'i fisaya ni o ye i ka hinɛ o la seli ye musaka ko de ye an ka ɲɔgɔn dɛmɛ seli musaka ko la kɛrɛnkɛrɛnnenya bolo ma Ala ye se kɛ maa mun ye i ka saga damadɔ san k'a di fantanw ma k'a di dɛsɛbagatɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya bolo ma an ka diinɛ baarakɛlaw an b'an sara silamɛw la n'olu ka koɲɛ ye madarasa karamɔgɔ an ka alimami n'u n'a ɲɔgɔnnaw an bɛ bɔ Bamako yan nɔ ka an kun da Yelemani kan Yelemani ye cercle lakodɔnnenba ye Kayi yɛrɛ région kɔnɔna na Yelemanikaw u kɔni ye wulikajɔba bila sen kan a bɛ fɔ min yɛrɛ ma ko sitting ka se ka jama lajɛrɛ kɛ jama lajɛrɛ min ni a kɔrɔfɔw bɛ tali kɛ min kan kabiri san 2015 Yelemanikaw kɔni y'a jira k'a fɔ sale min kɔni bɛ sara u yɛrɛ fɛ ni an b'a fɔ ma l'impôt o kɔni musaka ka girin Yelemanikaw yɛrɛ fɛ ni ye nin kɔrɔfɔ yɛrɛ ta k'a lajɛ wulikajɔ caman kɛra nin kisɛ in na a bɛ san damadɔ bɔ i b'a ye k'a fɔ nin waati laban ninnu na a gɛlɛya segin bɛ ka na Yelemanikaw yɛrɛ fɛ yen nɔ o kama a bɛ fɔ min yɛrɛ ma sitting nanzarakan na ni o de jama yɛrɛ ka sɛbɛkɔrɔbɔ ka u ka nisɔngoya jira k'a fɔ Yelemani yɛrɛ l'impôt sɔngɔ cɛyali min filɛ nin ye Yelemanikaw yɛrɛ ka u kɔni jɛntɛnɛ a ye cogo si la kabiri san 2015 wulikajɔw bɛ sen na nin kisa kelen yɛrɛ nɔ kan walasa an ka se ka faamuyaliba sɔrɔ a kisa la Yelemanika dɔ ani o ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni o ye Abdu Mareka ye Aissata Batile ye ale ɲininka Yelemanikaw ka nin wulikajɔ in na seereya minnu sɔrɔlo o kisaw la an ka o lajɛ ɲɔgɔn fɛ ka yira maliyɛnw bɛɛ la k'a fɔ ko dɔ bɛ kan a bɛ ka kɛ Yelemani donc a ma kan ka kɛ autorité ka bɔ a kalama Mali fan 14 bɛ ka bɔ a kalama fana u bɛ n'an fɛ yan de ka mɔgɔw minɛ ka tugu datugu kaso la ko TDRL k'u ma TDRL sara dɔw bɛ a se yɛrɛ t'u ye dɔw bɛ u bɛ min sɔrɔ bi yɛrɛ ka dun o de hami b'u la i ka denbaya bi kɛrɛfɛ denmisɛnninw b'u la musow b'u la i bɛ fɛn min yɛrɛ sɔrɔ bi ka dun o yɛrɛ de jɔrɔ b'i la ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan mais i bɛ t'o bɛɛ ɲangata ko f'u ka TDRL sara n'u ma TDRL sara fana u b'i minɛ ka togo datugu kaso la an m'a ye yɔrɔ si la Mali ka yɔrɔ si la k'u bɛ mɔgɔ minɛ TDRL ko ka taga datugu kaso la fɔ ni Yelemani dɔrɔn tɛ mais kumakan minnu fana b'u bolo k'u fɔ an ye o yɛrɛ de y'an dabali ban parce que n'i y'a ye an ka mɔgɔ minnu bɛ yen u bɛ se ka kuma dɔ fɔ an ye a bɛ mɔgɔw kabakoya est ce que i bɛ transition fɛ yan donc olu nana ka kuma wɛrɛ de kɛ kɛlɛ in kɔnɔ u bɛ kɛlɛ kɛ n'a ye parce que m'a dɔn dɔw de taara f'u ye ko an tɛ transition de fɛ aw mun dɔ don k'a sɔrɔ seliwaati o seliwaati an mana seli an bɛ dugawu kɛ nin transition in na m'an b'a fɔ transition mɔgɔ ninnu fana ye n'u yɛrɛ de ye nin baara in kɛ vraiment i ye baara dɔ kɛ a ma ɲɛ mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ko ne bɛ nin transition contre la ka da mun kan ko dugu ji ko gɛlɛya tun b'an na yan Azimu Goyita a nana ka forage cɛ an ka dugu na ka sato k'a la o yɛrɛ hɛrɛ bɛ dugu bɛɛ la ne b'o hɛrɛ in kɔnɔ ne bolo ɲininkali yɛrɛ mɔgɔw yɛrɛ kan ka ɲininkali kɛ nin na transition nana sisan de aw n'a ka kɛlɛ bɛ ɲɔgɔn na depuis en 2015 transition tun tɛ yen o donc n'u nana ka transition kuma de k'o la donc olu b'a ka tiɲɛ dɔrɔn de fɔ transition kuma bɛ don nin na cogo di an tɛ se k'o de fɔ a b'a hakili to k'a fɔ bamanankan ka gɛlɛn dɔɔni mais an b'an débrouiller de k'a fɔ pour mɔgɔw bɛ se k'a lafaamuya dɔɔni degun min b'an kan min yɛrɛ tɔɔrɔ b'an kan sisan yɛrɛ k'a fɔ autorité mɔgɔw la k'a fɔ k'an ka mɔgɔ minɛ ka t'u datugu kɔsɔ la pour ɲɛ ko TDRL ko a tɛ kɛ yɔrɔ si la hali Bamako min ye capitale an m'a ye abada an m'a mɛn abada k'u bɛ mɔgɔ minɛ ko a ma TDRL sara ka tɔgɔ bila kaso la
ko préfet yɛrɛ bɛ plainte da mɔgɔw kan o préfet kelen ine na bɛ taa jɔ baare la k'i banna ka TDRL sara préfet yɛrɛ ka nin sira ninnu i k'u lajɛ ko nin de ye préfet ka wɔrolo ye wa i yɛrɛ bɛ na jɔ baare la ko mɔgɔw banna ka TDRL sara e ye plainte don ka pour ka t'u olu datugu kaso la i nin bɔna baare la ko ɲɛnabɔ e min ye préfet e nana ka fɔ n'a sɔrɔ mal entendu bɛ cercle la i k'i jija cogo si la ko bɔ ye o de bɛ taa plainte kɛ mɔgɔw kan ka taga bila kaso la o bɛ na jɔ baare la fana ni maliyɛnw ta kalama an b'a f'u ye ko n'a sɔrɔ u ta kalama u ka bɔ a kalama min bɛ kan na an fana ye maliyɛnw de ye koyi donc fɛn fɛn bɛ Mali la a y'a sɔrɔ an ye développement daminɛ ka sɔrɔ mɔgɔw yɛrɛ ma faamuya ko an ka développer i k'i jija k'an to ye n'u tɛ se k'an dɛmɛ k'u jija k'an to ye an ka taa an ka baara la k'an bɛɛ ka Mali jɔ hali sisan yɛrɛ an ka mɔgɔ 4 ɲanen de fil'u bolo kaso la ko TDRL ko tɛ de yɛrɛ sago de bɛ kɛ yɛlɛmani ye yɛrɛ sago de bɛ kɛ yɛlɛmani min ka di ɲɛ ko kɛ u bɛ segin ka fɔ transition mɔgɔw ninnu fana ye an minnu bɛ duwawu la transition minnu na su ni tile u bɛ segin ka fɔ k'olu de y'olu bila la k'u ka nin kɛ o y'an kabako de o y'an kabako yɛrɛ de ka mɔgɔ minɛ an ka mɔgɔ 4 minɛn b'u bolo kaso la an ka premier objectif ye min ye k'a f'u ye i k'an ka mɔgɔ ninnu bila an fana ye maliyɛnw de ala ye tɔɲa haramu de mɔgɔ kana sɔn tɔɲali ma ɲi koyi wallahi ni bi tɛ sini do hali n'i ma miiri sini la i kan ka miiri kɔni ko saya kɔni bɛnna wallahi ala yɛrɛ tɔɲa kɛ ale yɛrɛ ala bolo haramu ye ka haramu ale yɛrɛ ala bolo ale min y'an da ko a tɛ mɔgɔ tɔɲa mais k'a kɛ haramu ye an fana ni ɲɔgɔn cɛ an kana ɲɔgɔn tɔɲa mɔgɔw de bɛ wuli ka na kan tɔɲa cercle kɔnɔ pour ɲɛ sans condition k'a fɔ se bɛ n ye parce que i ye jala ta ka dan kan min ka di ɲɛ b'o de kɛ ala kelen min y'an bɛɛ dan wallahi an jigi dalen bɛ ala la ko n'aw mɛnna wallahi tiɲɛ bɛna bange n'i kɛra kojugukɛla ye i ta ye i ka waati de wallahi a bɛna ban firawuna tile tɛmɛna o banna o donc fɛn tɛ na n'a tɛ ban wallahi diɲɛ yɛrɛ ban fɛn de quoi wala kuma min b'an bolo ka lase maliyɛn ma ni Mali ka autorité bɛ ka f'u ye ka fɔ degun b'an ka yɛlɛmani k'u kɔfilɛ an na quoi k'u kɔfilɛ an na de degun b'an ka yɛlɛmani an bɛ an kunda Makan jamana kan bi ye juma ye juillet kalo tile 8 san 2022 nansaraw ka jate bɔcogo la Zulhijja o fana bɛ bɛn o tile 9 ma o tile 9 min ni n se ka fɔ o ye donba ye alisilamɛw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bolo min ni a don yɛrɛ kɔni bɛ ɲɛnamaya ni a bɛ f'a ma arafa kɔni ye kulu ye min bɛ Makan jamana yɛrɛ kan kɛn yɛrɛ cakɛ bondaso min bɛ yen nɔ anw ka jamana kɔnɔ n'a bɛ hijidenw yɛrɛ doni ka taa hiji yɛrɛ kɛnɛ kan sɔgɔmanɛnɛ na walima nɔgɔya yɛrɛ la min bɛ se ka kɛ u ka bato yɛrɛ bɛ nɔgɔya cogo min na ni o ye agence de voyage groupement Al-Huda u ka hijidenw olu kɔni ye o bato baaraw bila sen kan bi arafa yɛrɛ kulu la Makan jamana kan bato yɛrɛ caman kɛra a hijidenw yɛrɛ fɛ ka ɲɛsin anw yɛrɛ ka jamana ma basigi ni kolosuma o bɛ se ka sabati cogo min na anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ a ka ja ka ɲɛsin diɲɛ yɛrɛ jamana wɛrɛw bɛɛ lajɛlen ma dugawu fɛnɛ kɛra o cogo kelen na maa minnu ni u kɔni fatura ala ka hinɛ u ni banbaatɔ yɛrɛ silamɛfuru yɛrɛ tɔ bɛɛ lajɛlen na Ali Kulubali ale ka ɲininkali nana se Usaza Abubakar Tolo ma ni ale yɛrɛ bɛ Makan jamana kan ni waati in na ni ale yɛrɛ danbɛ agence Al-Huda ka hijidenw kan wa an bɛ se ka fɔ tele ɲɛta ni arajo ɲɛta yɛrɛ ka maa kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ Makan jamana kan ale bɛ n'i da don arafa yɛrɛ donba in na ka ɲɛfɔli k'an ye Usaza Abubakar Tolo an ka ale ka kɔrɔfɔw lamɛn a kunkanko la. Bi ye selibakalo tile 9 ye n'o bɛnna arafa ma arafa kɛra bi juma in na ala barika la kunungo selibakalo tile 8 safo selilen kɔfɛ ijiden minnu bɛ yen n'olu tun bɛ Mina ala ye a latigɛ baaraw nɔgɔyara u bɔra Mina k'u kunda arafa kan 1h du matin waati anw ka hijiden kunfɔlɔw sera arafa kɛnɛ kan agence de voyage groupement Al-Huda ka hijidenw a fara a bɛ groupe min yɛrɛ la n'o ye groupe Arawani ani agence caman u y'u kunda arafa kan wa hijidenw sera basigi kɔnɔna la mobili kɛlen kɔfɛ ka kilomɛtiri damadamani boli ni hijidenw ye Mina u sera arafa kunun sɔrɔ arafa seli kɛra waati min foyi ma kɛ fo n'a kɛra ka da ka lafiya bi sɔgɔma in na dugu jɛra hɛrɛ kɔnɔna la basigi kɔnɔna la hijidenw wulila ka fajiri seli ka
zikruw kɛ o kɔfɛ ka da dɔɔni ka lafiya kɛ o de tɛmɛnen kɔfɛ Alahu taala ye a latigɛ anw ka hijidenw agence de voyage groupement Al-Huda ka fara Mali hijiden tɔw kan arafa baaraw bilala sen kan ni kutuba kɛrɛnkɛrɛnnenw kɛlen alimamuw fɛ alimamu minnu bɛ n'u sela ni anw ka jamanadenw ye ka da kan arafa o misiriba bɛɛ tɛ yen lasɔrɔ maaw b'u to sigiyɔrɔ la ka alimamu suganti hijidenw kɛlen kɔfɛ ka alimamuw lamɛn kutuba kɔnɔna la bilasiralikan o dira hijidenw ma hiji baara mun de b'a ɲɛ mun b'a tiɲɛ hiji nafa ye mun ye nin bɛɛ lajɛlen fɔlen kɔfɛ a yirala hijidenw na k'a fɔ u ka jɛnsɛn arafa kɛnɛw kan ka dugawu kɛ k'u yɛrɛ masurunya ala la ka Alahu taala wele ka ala deli u yɛrɛ ye an'u limaniyaw ani silamɛ bɛɛ lajɛlen arafa kulu yɔrɔ la hijiden caman bɛ taga yen k'i tɛgɛ jan ala ye ka da kan alakira yɛrɛ nɛɛma ni kisi b'a ye a jɔra o fanfɛla la a ko waqaftu hahuna wal arafatu kulluha mawqif ko ne yɛrɛ jɔra yan nka arafa fan bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ ye masjidi namura la alimamu ye kutuba kɛ kutuba bannen waati min na maaw jɛnsɛnna ka fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ caman na kulu in kɛrɛfɛla la dɔw yɛrɛ yɛlɛnna kulu sanfɛ anw tun b'a kɛnɛ kan seereya dɔw sɔrɔla labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak wala wa bi ala barkala la sallu bi ma jamani ala ta'ala ka sallallahu alaihi wasallam ni sirka ko bana arafama ala kira ka dira samba ile ke bana bina ni ani saba abi arafa kala kambi arafa ko an da fle o krafe ko mi ni yine fa jama ba segere kana jo ka ko ke ala taala ko kadar ma ko ka inshallah ma mali hidon afa ba bala jele sira arafa am dum ne ko sa kala ka kunu suro no bana sirba ko ko shegima sabo siru banen ko fe hidon wala don doni bisula kana arafa ala ya latige aw yɛrɛ ka hijidenw yer'o la n'o ye agence de voyage groupement Al-Huda ka hijidenw ye an bɛ jɛkulu min na n'o ye Arawan Ture ka bɔ Mina ka na bureau 29 anw tun bɛ périmètre la an sera arafa kɛnɛ kan ka sanga ni 1h du matin waati ye ala barika la Mali hijiden caman yɛrɛ sɔrɔ arafa bi arafa kɔnɔna la kutubaw bɛna kɛ kutuba bannen kɔfɛ an bɛna jɔ kulu in na wala ka ɲɛsin kulu in ma wala ka masura kɛ kulu in na ka Alahu taala deli ka ala wele ka duwawu k'an yɛrɛ ye ka duwawu k'an balimaw ye ka duwawu kɛ silamɛw ye ka duwawu k'an ka jamana ye an balimaw an b'a yira o la k'a fɔ ɲinan hiji b'a la ka tɛmɛ basigi kɔnɔna la a b'a la ka tɛmɛ hakilisigi kɔnɔna la a b'a la ka taa tacogo la tacogo min bɛ maa nimisi wasa kosɛbɛ i n'a fɔ aw yɛrɛ b'a dɔn cogo min ladala arafa don kɔnɔna la a ka ca la tilew bɛ bɔ tile bɛ fariya nka o si ma hijidenw bali ka bɔ ka na nin yɔrɔba in sɛgɛrɛ ka Alahu taala wele ka ala deli fɛn min ka di ala ye kosɛbɛ bi donya in na o de ye adamaden ka duwawu caya wa ala kira nɛɛma ni kisi b'a ye a y'a fɔ ko ale ani tile minnu sera ka kɔ ale ɲɛ k'u tun bɛ duwawu min fɔ nin don in na ka caya kosɛbɛ o de la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir an yɛrɛ fira o fɛn kelen de kan an bɛ duwawu k'an yɛrɛ ye ka duwawu k'an ka denbayaw ye ka duwawu k'an limanaw ye ka duwawu kɛ sigiɲɔgɔnw ye ka duwawu k'an ka jamana ye ka ala deli ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye maa minnu ma y'ala sɔrɔ n'u ka hakilina ko kun don ala k'a to samara an n'u ka ɲɔgɔn lasɔrɔ yan minnu y'ala sɔrɔ ala k'a ɲɔgɔn caman nɔgɔya an n'u bɛɛ lajɛlen ye ala kana n'a kɛbaliw kɛ kelen ye an bɛ ala deli arafa kɛnɛ kan minnu sera ala k'u ka bato minɛ minnu ma se o ye su minnu kɛ ala ta'ala k'a minɛ an bɛ duwawu mun na duwawu ninnu ala k'a minɛ k'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ hali ni bisu in na tɛmɛna arafa kɔni banna tiɲɛ don ka seliba o fana donnen filɛ dɛ ni bɛɛ ye ala wele waatiw ye an kɔni bɛ min fɔ agence de voyage groupement Al-Huda ka hijidenw bɛɛ bɛ basigi la bɛɛ sabatilen don bɛɛ bɛ ala wele la bɛɛ bɛ hɛrɛ la alhamdulilahi rabbil alamin bi de hiji don ye sini ni ala sɔnna ma ni arafa banna bi an bɛna an kunna Muzdalifa kan wulada in na ka fitiri ani safo k'o seli Muzdalifa kɔfɛ k'an da ka tɛmɛ ka taa Mina ka Mina sigi o kun filanan daminɛ sɛtɛnɛ b'o de kɔnɔna la an bɛ ala deli baara ninnu ka tɛmɛ basigi la ala k'o nɔgɔya an ye k'aw fo ka wale ɲuman dɔn ni ala sɔnna ma an bɛ duwawu la o ye sanga ni waati aw yɛrɛ ka duwawu k'an ye an bɛ ala deli ala ka duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ an ye hali ni aw ma se yan aw yɛrɛ ye ka ko ɲina jama bɔra hali n'a sɔrɔ jama bɛ bɔ san tɛmɛnenw na o bɛɛ lajɛlen ma sɔrɔ ɲina nin ye arafa kɛnɛ ye nin ye arafa kulu ye nin ye jabalu rahma ye nin kɛnɛ in kan maa o maa y'a ɲini an fɛ k'an ka duwawu k'u ye minnu yɛrɛ m'a ɲini ala b'an bɛɛ ka hamina ko don ala ka bɛɛ ta wuli ka bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn hada wasalamu aleykum warahmatulahi wabarakatu o bɛ kɛ sababu ye farafinna ani diɲɛ fantɔw kibaruya an ka n kunda olu ka se ka lamɛnli walima filɛli kɛ olu kisaw la. San 8 kɔfɛ fɛn min ye jamana kɔ kan fɛn min ye Burkina jamana masakɛkɔrɔ ni o ye Blaise Compaoré ye a jirala k'a fɔ alamisa
tɛmɛlen sa ko fɛn ye a kɔni jigila Burkina Panguru jigiso kɔni kan fɛn ye ka segin ka na Burkina jamana kɔni kɔnɔna na a jirala k'a fɔ ko fɛn ye juma ko o kɔni lajɛrɛ dɔ bɛ o kɔni bolo a bɛna a sen don o lajɛrɛ kɔni na wa ko a kelen tɛna kɛ koyi ko ani jamana ɲɛmaa wɔrɔ ko olu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ fɛn ye nin kɛnɛ kɔni kan ka fara fɛn ye Burkina jamana ɲɛmaa kura min bɛ bi n'o ye Poli Henri Sandaogo Damiba kɔni ye o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ Blaise Compaoré a jigilen Pankuru kɛnɛ kɔni kan fɛn ye denmisɛnninlaka minnu bɛ a n'a nɔfɛmaw ko olu caman kɔni tun bɛ Pankuru kɛnɛ kɔni kan olu y'a jira k'a fɔ ko o nisɔndiyalen don u ka ɲɛmaa san 8 kɔfɛ a bi fɛn ye jamana kɔfɛ u ka segin ka don Burkina ko o kɔni ye nisɔndiyaba ye olu kɔni bolo o y'a jira fana k'a fɔ ko olu kɔni taara ka taa kunbɛn o mugurilen o nisɔndiyalen ko o kɔni de ka di olu ye bi fɛn ye u ka ɲɛmaa a ye nali min kɛ Burkina segili ka nali min kɛ Burkina kɔnɔ ko o kɔni kɛla tare ye olu kɔni bolo wa fɛn ye denmisɛnninlakaw fana kɔni y'a jira fana k'a fɔ ko u ka jamana ɲɛmaa kura min bɛ bi n'u ye Henri Sandaogo Damiba ye ko nin y'a kɛlen ka fɛn ye tamasiyɛn ɲuman ka se k'o jira Burkina jamanaden bɛɛ la a y'a jira bɛɛ lajɛlen de la fɛn ye bɛn o tɛ se ka sɔrɔ fiyewu fo ni fɛn ye maa bɛ yen sa ni olu delila ka jamana in mara ani jamana ɲɛmaa kɔrɔ fɛn bɛ yen n'u bi jamana kɔ kan u bɛɛ ka na o sen don jamana marali la ko ni o kɔni de kɛla na kɛ sababu kɔni ye fɛn ye bɛn ni keleya min bɛ ka ɲini o bi sɔrɔ cogoya min na. Laginɛ jamana kan tarata ka don fɛn ye araba kɔnɔna na a jirala k'a fɔ fɛn ye denmisɛnninlaka dɔw kɔni bɛ yen olu kɔni wulila fɛn ye ka se k'a fɔ ko u n'u ka nisɔngoya kɔni jira o ye denmisɛnnin ye u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkulu kɔnɔ jɛkulu min ni u b'a wele ko Front National pour la Défense de la Constitution jɛkulu min sigilen don k'a fɔ ko u n'u ka sariya sunba ka se ka a kɔni lafasa cogoya min de la a jirala k'a fɔ olu ka maa dɔw bɛ yen olu kɔni minɛna fɛn ye Guinée faama tigilamaw kɔni fɛ o kɛlen denmisɛnninlaka ninnu o nɔfɛmaw olu kɔni ye wulikajɔ kɔni kɛ k'a fɔ u n'u ka nisɔngoya kɔni jira jirala o de senfɛ sa fɛn ye polisilakaw ko olu kɔni wulila k'a fɔ u na mugu sisi ta ka a ci o la ko o de senfɛ kabakuru ani berebaw ko o kɔni ye o ci polisiw kɔni kunna o de hukumu kɔnɔ fɛn ye polisi 17 bɔ ɲɔgɔn kɔ olu kɔni jogila nka kelen bɛ o sɛbɛkɔrɔ kɔni jogila kosɛbɛ o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ ni ye jɛkulu in yɛrɛ kɔni lajɛ ko jɛkulu in kɔni bilala sen kan a bɛ waati bɔ kabini fɛn ye Guinée Conakry o ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ n'o ye Alpha Condé ni ale bɔla fanga kɔni na fɛn ye Mamadu Doumbouya kɔni fɛ san 2021 kɔni kɔnɔna na a jirala k'a fɔ ko ni jɛkulu in kɔni kun wulila ale fana kɔni nɔfɛ k'a jira k'a fɔ fo o ka sariya sunba ka se ka o kɔni labato o cogoya min na. Maafa juguba min kɛla Ethiopie jamana kɔni kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔ fɛn ye jɛkulu min bɛ yen ni u kɔni sigila k'a fɔ ko o n'a jamanadenw ka se ka olu kɔni lafasa cogoya min na n'u b'a wele ko Chambre des représentants du peuple sirala k'a fɔ ko olu kɔni ye u ka ministre ɲɛmaa n'u ye Abiy Ahmed ye ka se ka wele k'a ɲininka cogoya min de la ni u kɔni kun kɛmɛ ka jalaki kɔni ta ka ɲɛsin fɛn ye Ethiopie marabaaw ma k'a jira k'a fɔ o kɛmɛ ka fɛn ye Ethiopie jamanadenw kɔni to Bamaki bolo walekɛbaaw kɔni bolo u sago la yaasa u ka se ka o ni kɔni bɔrɔntɔ cogoya min de la o de la fɛn ye Abiy Ahmed ale kɔni y'a jira k'a fɔ maa minnu filɛ nin ye ni u kɔni fatula ko k'a fɔ Ethiopie jamana kɔnɔ maa fa ko wɛrɛ kɔni don k'a kɛ ko wɛrɛ ye Ethiopie jamana kɔnɔ ko o de man kan ka kɛ ko k'a sababuya kɛ n'i ye jateminɛ kɛ ko kuma bɛɛ fɛn ye Bamaki walikɛba dɔw bɛ yen u bɛ marifa de ta ka taa bin maaw kɔni kan fɛn ye ka se ka u kɔni fa ko nka k'a fɔ de ko o min bɛ ka kɛ ko jamana ɲɛmaaw ko o tɛ ka jamanadenw kɔni sago kɛ lakanata nasira kɔni fɛ ko o kuma ko o kɔni tɛ sababa ye ka sɔrɔ k'a jira k'a fɔ ko hali Amerikɛ jamana na ko i b'a ye k'a fɔ kuma bɛɛ maa dɔw bɛ yen maa danajugu dɔw o kɔni bɛ bali ka marifa ta kuma dɔw la k'a ci maaw la ka maaw bɔnɛ o ni kɔni na pewu ko u ka ko bɛɛ lajɛlen kɔni fɔ o kelen k'a fɔ ko fɛn ye Ethiopie jamana ko maa ɲɛmaaw tɛ ka baara kɔni kɛ ko o kɔni tɛ tiɲɛ ye ko olu kɔni bɛ ka ko bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ waati bɛɛ sanga waati bɛɛ fɛn ye ka se ka Ethiopie jamanadenw k'u lakana yaasa u na se ka balo ɲuman sɔrɔ ani ka to ɲɛnamaya la cogoya min na ko hali n'a sɔrɔ o kɛtɔla fɛn ye maa dɔw bɛ yen olu fala ani fɛn ye dɔw fana bɛ olu tala ka tunu o kɔrɔ t'a jira k'a fɔ ko Ethiopie jamana ɲɛmaaw tɛ ka Ethiopie jamanadenw k'u ka lakanaw kan sabati. Tunisie jamana kɔnɔna na u ka fɛɛrɛtɔnba min bɛ yen ni ale ɲɛsin bɛ diinɛ ka se k'o lafa ani u ka taabolo k'u bɛɛ lajɛlen lafasa cogoya min na olu kɔni ye wele bila alamisa k'a jira k'a fɔ fɛn ye Tunisie masakɛ Kais Saied a bɛ ka laɲini min kɛ k'a fɔ jamanadenw ka kala kɔni ta juillet kalo tile 25 yaasa fɛn ye u ka sariya sunba a na se ka yɛlɛma cogoya min na a y'a jira k'a fɔ ko jamanadenw ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka ban o baara kɔni ma n'u b'a wele ko boycott ko k'a sababuya kɛ fɛn ye o baara min bɛna kɛ ni jamana ɲɛmaa kɔni fɛ ko ni a bilala sen kan ko a bɛ fɛn ye fanga de di
jamana ɲɛma kelen kɔni ma ka se ka ale kɔni bila a ka se ka jamana mara a kelenna cogoya min de la o de hukumu kɔnɔ ko o de la ale bi Tunisie jamanaden bɛɛ wele bɛɛ lajɛlen ka ban nin ma ko ka sabuya kɛ ni a kɔni t'a la ko a tɛ Tunisie jamanadenw ka nafa kɔni kofɔ fɛn min ye nin kuma in fɔla maa min de fɛ o de ye jɛkulu min ni fɛrɛtɔ in o maa ɲɛma ni o ye Imedo Kemeri kɔni de ye olu ka yecogo la u y'a jira k'a fɔ ni fɛn min ye nin kalafili kɔni t'a la ka se ka sariya kura kɔni sigi o kan ko a sariya kura a bi fɛn min ye min de di jamana ɲɛma kɔni ma a ka kɛ fɛn min ye nazaraw bi min wele ko dictateur n'u ye bijɛni fanga ko a b'o o de lasabati fɛn min ye Tunisie jamana kɔni kɔnɔna na ko fɛn min ye Tunisie jamanaw denw ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka ban fɛn min ye o kɔni kalata ma cogoya min na. Nin bɛ dansigi kɛ aw ka bi kunnafoniw na ɲɛmɔgɔ se minnu dalajɛ ka di an ma ka foli ni waleɲuman dɔn k'o lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma ka bilasiralikan kɛ ka weleweleman da ka ɲɛsin maliden yɛrɛ kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma seliba hukumu kɔnɔna na k'a ɲini maliden yɛrɛ kelenkelenna bɛɛ lajɛlen fɛ bolimafɛnw bolicogo an ka a nɛmɛ-nɛmɛ walima an ka kɛ dɔɔni min bɛ se ka kɛ sababu ye bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa i taayɔrɔ la ka segin ka na i bɔyɔrɔ la ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye an bɛ a lakɔlɔsi tile fila in na kasaraw kɔni caman bɛ ka kɛ an ka jamana wɛrɛ sirabaw kan siraba minnu kɔni bɛ bɔ Bamakɔ yan ka i kunda an ka duguba wɛrɛw kan k'a ɲini maliden yɛrɛ kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen ka bolimafɛn yɛrɛ boli ni hakili ye min bɛ se ka kɛ sababu ye e yɛrɛ ninkun na kisi cogo min na maa wɛrɛ yɛrɛ ninkun bɛ kisi cogo min na ka dugawu kɛ dutigi yɛrɛ kelenna bɛɛ lajɛlen seli musaka ko Ala k'a nɔgɔya dutigi yɛrɛ kelenna bɛɛ lajɛlen sini ni Ala sɔnna ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen ka yan nɔ kibaruya minnu mana sɔrɔ seliko la ka se ka na fɛsɛfɛsɛliko la ni Ala ka jɛ Ala ka sini yira an na.